maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Boubacar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye tɛnɛ ye juin kalo tile 15 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen b'aw ka Jabaramuso Mande la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An b'aw ladɔnniya ko nin y'aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min bila sen kan Segukaw fɛ an da bɛna don o la fo ka taga se Cour pénale internationale ye sariya min ta ka ɲɛsin Al-Hassan ka waleya juguw ma. A ye min kɛ don tɛmɛnenw na Ban Maliba kɔnɔ ani diɲɛma kama an da bɛna don o ni an ɲɔgɔnna caman na. Ko kan kunnafoni olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ k'a jira ko arabadon juin kalo tile 10 san 2026 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ bila sen kan beledagakaw fɛ yen nɔ ni o bɛ Segu marabolo la banbanciwale tigilamɔgɔw juguya la. An ka vecteur aérien ye banbanciwale tigilamɔgɔ dɔw faralen ye ɲɔgɔn kan minnu kunna bɛnnen bɛ ka tiɲɛni wale kɛ nin yɔrɔ in na, nka Ala ni an ka finitigilakaw ka wulikajɔ barika la dan sera ka sigi ni majugu ka waleya la. Wa état-major ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na, ɲinini walew bɛ sen na yaasa maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ma se ka sɔrɔ ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka tɛgɛ kɛ u la yaasa cogoya min jamanadenw bɛ se ka lafiya ani lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. Cour pénale internationale ye a ka jaabi bin ka ɲɛsin Al-Hassan ka waleya jugu ma. A ye min kɛ san 2012 san 2013 Ban Maliba kɔnɔna la ani diɲɛma juguya la k'a jira ko a ye tiɲɛni wale minnu kɛ ko n'i y'a lajɛ euro wari la o bɛ taa i jɔ euro wari miliyɔn 7 buruburu 25 de la. A jirala ko n'i ye a lajɛ an ka franc CFA la min ye a bɛ taa bɛn franc CFA miliyari 4 buruburu 7 ni a kunkanfɛn de la, ko a ye tiɲɛni caman de don an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ min ye an ka misiri dɔw da a ye olu tiɲɛ fo ka taga se yɔrɔ minnu bɛ yen ni olu ye yɔrɔbaw ye, ni olu ye yɔrɔw ye maaw bɛ taa yɔrɔ minnu lajɛ ni dɔw yɛrɛ patrimoine culturel ye, a ye tiɲɛni kɛ nin bɛɛ lajɛlen de la. Wa a jirala fana ko an bɛ wagati min na ko bibi in na a ɲanginen bɛ k'a bila san 10 kaso la Cour pénale internationale fɛ ka kɛɲɛ ni a ka nin waleya jugu in ye. Wa o bɛɛ lajɛlen fana kɔfɛ a ye tiɲɛni wale minnu kɛ nafolo kasabi minnu da fɔlen filɛ nin ye ko o bɛ bɛn o de ma u ka jatebɔ la. Alamisadon juin kalo tile 11 san 2026 min ye an ka kunnafonidi soba ni o ye maison de la presse ye, olu ye lajɛrɛ kɛ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye hakilina falen-falenw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin an ka kunnafonidila minnu ni olu minɛnen don nin wagati in na an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ni o dɔ ye Yusuf Sissoco, Chachana Takiyo fo ka taga se Abdurahmane Keita ma. Min ye an ka maison de la presse ɲɛma Banjugu Dante, ale ye kuma ta k'a jira ko nin waleya min kɛlen filɛ nin ye dabaliban ko ye. Wa a jirala fana a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma ko nin wagati gɛlɛn in kɔnɔna la an ka fangaw fara ɲɔgɔn kan yaasa cogoya min an balima minnu minɛlen don ka fɛɛrɛw bila sen kan u bɛ se ka bila cogoya min na don na nataw la an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. Ani fana a ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin kiiritigɛla bɛɛ lajɛlen ma
ko maa o maa de bɛ ni u bɛ se ka u dɛmɛ yaasa ni maa ninnu bɛ se ka labila cogoya min na ko u mago bɛ u bɛɛ lajɛlen de ka dɛmɛ la an bɛ wagati min na i ko bibi in na ko olu kɔni sigilen don ka jateminɛw kɛ wa kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa ni maa ninnu bɛ se ka bila ani fana ko a b'a ɲini kunnafonidila bɛɛ lajɛlen fɛ ko an ka nin baara in kɛ ni hakili ye an kana n'a fɔ ko an bɛna fitinɛ wale fosi lawuli jamana kɔnɔna la min bɛ se ka an baarakɛɲɔgɔn ninnu olu ka kow ka dankari kɛ a la ko nin wagati in kɔnɔna kunnafonidila bɛɛ lajɛlen k'i hakili kɛ kelen ni o ye ka u fanga fara ɲɔgɔn kan min ye ni maa saba ye o bɛ se ka labila cogoya min na don n'a nataw la. An ka jamana ɲɛmaaw ye fara ɲɔgɔn kan kɛ u ka lajɛrɛ ta ko 24 kɛnɛ kan u ka jateminɛw kɔnɔna la u ye a jira ko k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 11 na san 2026 ko min ye taji litiri miliyɔn 64 o de donna an ka jamana kɔnɔna la jamanadenw ka nafa kama ani fana ko fɛɛrɛw bɛɛ bilalen bɛ sen kan yaasa cogoya min na taji ɲuman bɛ se ka don an ka jamana kɔnɔna la ka na an mago dilan ka sɔrɔ dankari ma kɛ nin taji walima minnu bɛ a lakana olu la. An ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ an ka taamako ani an ka bolimafɛnko minisiri ale ye sariya ta ka ɲɛsin an ka bolimafɛn sen 2 ni a sen 3 la ko k'a daminɛ juin kalo tile 15 san 2026 jamana in yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ko min ye ni bolimafɛn sen 2 ni sen 3 a ɲininen bɛ bɛɛ lajɛlen fɛ u ka taa plaque d'immatriculation kɛ u ka bolimafɛnw na sabula maa o maa de bɛ yen nɔ ni o sera k'a sɔrɔ i ma se ka nin waleya in kɛ i k'a bila i kunna ɲangini wale dɔw olu bɛna ta ka ɲɛsin i ma a dɔw yɛrɛ la i ka bolimafɛn bɛ se ka minɛ i la amani bɛ se ka bin i kan wa i yɛrɛ bɛ se ka datugu a ko yɛrɛ kama wa a jiralen dɔ fɛnɛ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko nin kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa lakana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na min ye an ka bolimafɛntigi caman de ye u ka nisɔndiya jira nin ko in na sabu u y'a jira ko a kɛ kun ye an yɛrɛ ka lafiya de nka k'u bɛ min ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw bila sen kan cogoya min na ni u taara nin pilaki ninnu nɔfɛ u kana na tirikitɔrɔkɔ kɛ a ko la u ka se ka a sɔrɔ hɛrɛ ni baden na sabula ko olu yɛrɛ ye a faamu ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka nin sariya minnu ta a kɛ kun ye an jamanadenw yɛrɛ de ka lafiya ye o hukumu kɔnɔna la a jiralen fana bɛ ko ni maa o maa n'i b'a fɛ ka taa i ka nin plaque d'immatriculation baara la a ɲinini bɛ i fɛ i ka taa ni sɛbɛnfura dɔw ye yaasa cogoya min baara bɛ se ka nɔgɔya ni o dɔ ye min ye i ka carte biométrique walima i ka passeport walima i ka permis de conduire o copie i ka taga ni o ye min ye i ka certificat de résidence ye i ka taga ni o ye fo ka taga se i ka VNT facture i ka fɛɛrɛ bila sen kan ka taga ni o bɛɛ lajɛlen ye i bolo ani fana ko min ye déclaration de mise en circulation i ka fɛɛrɛ bila sen kan ka taga ni ale fana y'i bolo wa ko nafolo kasa min bɛna doni ko da fɛ o bɛ bɛn 2,400 de ma an ka jamana kɔnɔna la a kɛra bolimafɛn sen 2 ye a kɛra bolimafɛn sen 3 ye ko bɛɛ nin plaque d'immatriculation baara bɛ bɛn 2,400 de ma wa fana a nafolo tɛ di maa si tɛgɛ ma ko a bɛ sara trésor paye de fɛ. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Niger dugukolo kan juin kalo tile 11 san 2026 min ye Niger jamanakuntigi Abdurahmani Tiani ale ye bolonɔbila kɛ décret la décret min bɛ u ka jamanaden Mariam Jibrin ni bɛɛ lajɛlen bɛ ale wele Mayira la ko ale ka nationalité bɛna minɛ a la wagati kunkurunin kɔnɔna la ka sababuya kɛ ko a bɛ ka waleya jugu dɔw kɛ nin wagati in na minnu bɛ se ka futinɛ wuli jamana kɔnɔna la ani fana ko hakilina la a bɛ ka baara kɛ ni jamana dɔw fana ye minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw ka fitinɛ don u dusukun u ka se ka wuli jamana ɲɛmaaw juguya la o hukumu kɔnɔna la ko min ye a ka nationalité nigérienne ye o bɛna minɛ a la wagati kunkurunin kɔnɔna la yanni fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a ko la cogoya min don n'a nataw la. N'an bɔra an bɛ taa Senegal ka u fɛ yen nɔ Senegal jamanakuntigi Basiru Diomaye Faye ni Gambi jamana ɲɛmaa Adama Barrow ye ɲɔgɔn ye alamisa don juin kalo tile 11 san 2026 Dakar kaw fɛ yen nɔ lajɛrɛ min kɔnɔna la u ye hakilina falen-falenw kɛ bolodi ɲɔgɔnma la u bɛna minnu bila sen kan yaasa jamana in fila bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a tɔnɔmabɔ cogoya min na
u da sera sɔrɔ yiriwa ko nasiraw fɛ u y'a jira ko u bɛna fɛɛrɛw bila sen kan cogoya min sɔrɔw bɛ se ka yiriwa ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ani lakanako ta fanfɛla la u y'a jira fana ko bɛna fɛɛrɛw bila sen kan ka ni jamana fila in finitigilakaw fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa ni jamana fila dancɛ la waleya jugu minnu bɛ taa ka ɲɛsin maaw n'u bolofɛnw ma dan bɛ se ka sigi o la cogoya min na maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na don n'a nataw la. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ k'an dɛmɛ an ka se ka kunnafoni jɛlen di aw ma sanga ani wagati ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan don wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukran. Sobarikama. Sobarikama est une entreprise de transit, transport, logistique, manutention et commerce général en import qu'en export sur toute l'étendue du territoire national. Nous avons des partenaires aussi en Chine. Notre direction se trouve à Amdalaï, immeuble Sekou Traoré, sur la route de Kati, non loin de la pharmacie Lixiboté, Bouakar Keita. Notre mission est la satisfaction de nos clients. Pour toute autre information, vous pouvez nous contacter sur les numéros suivants 62 08 84 72 ou encore 65 50 27 45. Le compte Gmail c'est sobbarikama@gmail.com.